Ambalima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma bakuruba kunnafoni an don kan o de filɛ nin an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka jamakulu sanu k'u kɔ segin ka na Bamakɔ jumaseliw bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔfɛ a yera Bananba arajoso kura dɔ kolomokarili kɛnɛ kan o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bɛna walawalali caman k'aw ye aw bisimila. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara a ka Bananba taama senfɛ a yera Bananba arajoso kura dɔ kolomokarili kɛnɛ kan min sababu ɲuman bɔra u ka wasaden na honorable Mamadou Ndifa Sɛnpara an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲamada Usman Sogore a bɛ walawalali k'an ye. Ka kɛɲɛ ni Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ anisaruw kun tilenna a ka so dayɛlɛ ye Banaba mun kɛla alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 23 dugu jɛlen ka bɛn jumadon ma marisi kalo tile 24 ka bɛn ni 13h30 waatiw ye karamɔgɔ Haidara a ye juma seli Banaba juma misiriba kɔnɔ juma seliw tɛmɛnen kɔ ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 14 waatiw ye karamɔgɔ a taara Banaba arajoso kolomokari n'a bɛ wele ko Banaba arajo kafo kunka n'a sigira honorable va Sɛnpara fɛ Banaba wasaden arajoso ɲɛma yɛrɛ ka sɔrɔ ka bila karamɔgɔ ɲɛ so damadɔ minnu jɔn bɛ a kɔnɔ ka taa olu jira a la a n'u ka baaraw i n'a fɔ salle de réception studio ka taa fara cabine technique kan karamɔgɔ a ka sɔrɔ ka dakuruya 2 kumaw kɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin. Bi fɔlɔ ka arajo fo ka baarakɛla bɛɛ fo ka technicien fo ka journaliste fo ka animateurs fo a cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba ni bɔra ye n bɛ ala tanu ala min sɔnna sɔgɔmada in na ne n'aw ka fara ɲɔgɔn kan a ka nin arajo soba in kɔnɔ Bananba yan alhamdulilayi i y'a fɔ cogo min na depuis a fɔra an bɛ yan dɔn k'a kɔrɔ Bananba y'an ka yɔrɔ de ye an ye nako caman kɛ yan foyi tɛ yan kanuɲɔgɔnw ni dɛmɛbaaw kɔ alhamdulilayi an ye jama ye an y'a dɔn nin ye hɛrɛ jama de ye sabu n'i ko ala ko tan ala de ye setigi ye n'i y'o tɔgɔ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka jɔn ɲumanw bi sɔrɔ minnu pɛrɛlen don ka tugu o ala kɔ fɔ ka taa se u ka saya ma olu de y'an kunbɛn bonya karama nisɔndiya la ka na se sɔgɔmada in na an nana e yɛrɛ fɛ i ka arajoso kɔnɔ vraiment ka na dayɛlɛ sɔgɔmada in na ni ala ka diɲɛ ye an ma foyi sɔrɔ bonya kɔ n b'a f'i ye dɔrɔn kuma surunyana an nisɔndiyara kojugu mana toujours an bɛ mɔgɔw wele ka na min ma o ye muɲu ni sabali de ye ka koto ɲɔgɔn na ka yafa ɲɔgɔn ma parce que adamadenya dilannen don fili de kan ni furumuso jɛra ou bien ni furucɛ jɛra a bɛɛ ye adamaden de ye fili bɛ bɔ a bɛɛ yɔrɔ mais a bɛ se ka mɛn sigi la cogo di ni min ye fili kɛ a kɛra min na fo ka sabali ka yafa sɔrɔ min fana ye fili kɛ a k'a dɔn n ye fili kɛ a ka segin a kɔ bon diɲɛlatigɛ yɛrɛ de sigilen bɛ nin kan silamɛya fana sigilen bɛ nin kan ni sabali tɛ ala t'i sɔrɔ ni sabali tɛ mɔgɔw tɛ se ka ɲɔgɔn kun an bɛ dugawu kɛ arajoso in ye an nana o de kama sɔgɔmada in na an b'a kɛ an tɛ sɛgɛn na an tɛ samiya an bɛ dugawu kɛ aw baarakɛlaw fana ye k'a fɔ ala k'aw bolo mɛn baara in na ala k'aw nafalan bɔ a la a hakili ɲuman a wasa sɔrɔ sira a n'a kunkɔrɔta ala k'o sira di aw ma a k'o baara kɛ bon i ye va min tɔgɔ fɔ va Sɛnpara denmisɛnnin min don n y'a fɔ n ɲɛna kɛnɛ kan kunun a lamɔna ale de bolo e taara ka lamɔden don denmisɛnnin ɲɛnama don mɔgɔ min don dugawuden fana don an bɛ dugawu de k'a ye toujours k'a ɲini ala fɛ ala k'a sabati aw bolo k'a ɲini toujours bɛn ni kelenya ani ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ala k'o don Bananba ala k'o don Mali kɔnɔ ala k'o don diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. An ka laseli tɛmɛnen na an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara a kun bɛ taamala Bananba kɔnɔna na a ka sokura o kolomokarili baaraw kadara kɔnɔna na min dira ma Bananba anisaru fɛ kolomokarili a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔfɛ karamɔgɔ Haidara a ye a hakilina di sokura in ko kun kan nka sani an ka ale ka dantigɛliw lamɛn Bananba ma ɲɛmaw olu ka kɔrɔfɔ bɛ kɔn karamɔgɔ Haidara ta ɲɛ an ka jɛ an ka sɔrɔlen ninnu ɲɛmada. Ko ka foli lase Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ma Bananbakaw ye min don ne Musa Sɔgɔda ko n k'o fo ko Haidara nana k'a b'a ka so n'o ye Basanden ni Kakaden diɲɛ sanfɛri pompier de b'ale bolo di ale de bɛ ka diɲɛ suma bi
ni Mali autorité t'a sara sɔrɔ ni jamana t'a sara sɔrɔ an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ale de nana Banamba cercle kɔnɔ bi n'o tɛmɛna ka bɔ yen Banamba alimami a n'a dugutigi a n'a conseiller cercle ani commandant ani juge a bɛɛ lajɛlen ka fara Banamba chef de quartier bɛɛ lajɛlen kan o bɛɛ lajɛlen k'u bɛ dugawu kɛ Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara ye tura belebele kuya n'i ye maaba bonya a b'a yɛrɛ dɔgɔ ye Cherif Ousmane Madani Haidara ba sanden ka ka den a sara t'anw bolo a sara bɛ Ala de bolo. Karamɔgɔ Haidara ka Banamba Sokura Akulumu karili baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni duwawu don de ka ɲɛsin Banamba dugu ani Banamba kadenw bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka duwawu kɛ ka ɲɛsin Mali jamana bɛɛ lajɛlen ma sanni Karamɔgɔ Haidara a n'a ka jamakulu k'u kɔ segin ka na Bamako an ka jɛ an k'o sɔrɔlenw ɲamada olu filɛ nin عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أسلامي أمبي على فو كعلى بركة كعلى ولي ماندو على مي أنفر نيوغون كأولادنا بنامبا جمعية أنصار الدين الإسلامية كشيزيلا أمبي فلو كجمعية فو Ansaru an ka foli b'u ye ani Banambakaw ye nin diinɛ baara in daminɛ a san caman ye ɲinɛ baara in kabini u y'a dabɔ fo ka se bi ma u b'u sɛbɛ la arabuw b'a fɔ faqidu shay'i la yu'ti fɛn min tɛ mɔgɔ bolo i tɛ se k'o di dɛ mɔgɔ b'i seko de kɛ an b'a seereya an balimaw ani an jɛɲɔgɔnw ala ka diinɛ dɛmɛ ni sira kan n'o ye Banambakaw ye Ansarudin u y'u seko kɛ ala yɛrɛ ɲɛda ɲinini kama o de la an nana fara ɲɔgɔn kan yan bi u ye so min jɔ garibukɛni ye an nana o dayɛlɛli hukumu de kɔnɔ kunu alors yan'an ka segin an y'a kanu ka u fo u ka baaraw la ka ala fo
a ka sababa bɛɛ na parce que ne ni olu an k'an ka ala de sɛbɛkɔrɔ fo ala min yɛrɛ an tɛ se k'a fo nka an seko ni ye min ye an k'an k'o barika da ala ye n b'a f'u ye n bɛ segin a kan anw de ka waati bɛnna ala tilala k'an fara ɲɔgɔn kan ale ala tɔgɔ la diinɛ kan min alakira nana ni min ye sallallahu alaihi wasallam n'a tɔ bɛ yen nin b'a la n'a tɔ yɛrɛ tɛ yen nin de don ala ka tila ka sɔn k'an karaba bi ka ne n'olu bila nin kan an k'an ka ala de fo mɛ n'i ye silamɛya usulu lajɛ a bɛ fɔ min ma ko silamɛya dili yirisun min bɛ silamɛya la dili min b'a jukɔrɔ n'i y'a dili bɛɛ bɔ i ti foyi sɔrɔ a kɔnɔ dili fila dama kɔ ka da ala la ka baara ɲuman kɛ a banna ala ka n'aw sutura ala ka san caman yira an na dugawu minnu ɲinina ala ka bɛɛ mago ɲɛ ala ka bɛɛ mago ɲɛ a y'a janto diinɛ na dɛ dusukun de don ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an ka ɲɔgɔnyew nɔgɔya salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatu. Mali minisiriw ka lalala ɲɔgɔn ye kɛra jumadon kɛnɛ ɲɛmɔgɔya o kun bɛ minisiri ɲɛma Modibo Keyita de bolo sigi in senfɛ jateminɛ kɛra ka ɲɛsin fɛn fila de ma Musa Fɔnba a bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛ o ko kun kan. Minisiri ɲɛma Modibo Keyita n'a ka minisiriw bɛ laadala sigi min kɛ ni u k'a ma ko conseil de cabinet u ka sigi min kɛra alamisa tɛmɛnen dakun fila de kun bɛ yen baabu kɛra minnu kan dakun fɔlɔ o bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔɔri ko kun kan dakun filanan nɛgɛjuruku bɛ sira kura ko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a cakɛda naaninan min ni o kan ka laɲini k'o sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ minisiri min ɲɛsinnen don kunnafoni sɔrɔ sira kura ko yiriwali mɔ jamana ɲɛmaayaso ka baabu sentigi mɛtiri Muntaka Tall ale y'i da don kɔrɔfɔw la tuma min na ni tila kɛra minisiriw ni minisiri ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ la ka walawalali kɛ jamanadenw ye a y'a yira k'a fɔ dakun fɔlɔ ni o bɛ tali kɛ kɔɔri ko kan a ko kɔɔri jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jamana sɔrɔ siraw yiriwali la nafasɔrɔ siraw minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ni u k'a ma ko produit intérieur brut PIB kɔɔri a jɔmɛ ni 100 sara la 15 bɛɛ de ye wa minisiri Muntaka Tall ka fɔ la kɔɔri yɛrɛ baara nasira la maa 4,000,000 de bɛ a baaraw la an ka jamana kɔnɔ wa kuma bɛɛ olu ka sɔrɔ bɛ se ka jidi ka sabu kɛ sanji n'a nacogo ye ani dugukolo yɛrɛ labaara cogo a cigiw fɛ ka sabu kɛ cakɛda min ɲɛsinnen don kɔɔri ko ɲɛnabɔli ma ni o ye compagnie malienne pour le développement du textile CMDT ye o ni sɛnɛkɛla ninnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kadira kɔnɔ a ko nka kabini san 1990 waatiw la kɔɔri ko binakun ye gwɛlɛyaba sɔrɔ gwɛlɛya ninnu dɔw ye kɔɔri ko yɛrɛ tɛ ka se ka bɔ a nɔ na diɲɛ don o don a bɛ ka segin a kɔ de fɛn min fɛnɛ y'o sababuya o dɔ ye sugubaw la kɔɔri yɛrɛ fɛnɛ sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ bira o kumana mɛtiri Muntaka Tall a ko jamana ɲɛmaayaso ka baara dɔ de kun ye ka wuli ka jɔ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ min bɛ se k'a to fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɔɔri ko yɛrɛ k'a latile an ka jamana kɔnɔ ni kura ka fiyɛ a la dakuruɲa kelen min bɛ se k'a to a dɔn kun bɛ ni sɔrɔ min ye san dɔw la a bɛ se ka segin ka bila o sɔrɔ minɛn kɔnɔ a sɛnɛbaw ni jamana ka nafa kama mɛtiri Muntaka Tall a ko jamana ɲɛmaayaso wajibi don f'a ka fɛɛrɛ ɲini walasa ni kura bɛ se ka fiyɛ kɔɔri baarali la an ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ kɔɔri ye a jɔyɔrɔ ka bon jamana nafasɔrɔ siraw la a ko o de kadira kɔnɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma o y'a lajɛ ka na ni hakilina dɔ ye hakilina min bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni kura fiyɛ kɔɔri sɛnɛ na nka o fɛɛrɛw sigi bɛ sigiyɔrɔma 3 fɔlɔ o ye san 1990 waatiw la kɔɔri ko bilali min kɛra kɛnyɛrɛ ye tigilamaw ka bolo kan CMDT kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni o kɛra sababu ye ka kɔɔri ko yɛrɛ sigi a sensabara kɔnɔ ka sabu kɛ mɛtiri Muntaka Tall ka fɔ la ko in ka bila kɛnyɛrɛ ye tigilamaw ka bolo kan k'a feere k'o de nana ni kɔɔri ko nasili ye an ka jamana kɔnɔ nka o n'a ta bɛɛ n'a ma ɲa ko a bɛ privatiser ni o ye k'a bila kɛnyɛrɛ ye tigilamaw ka bolo kan fɔ jatemi kura ka minɛ u ni kɛnyɛrɛ ye tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to nafa min bɛ ka ɲini kɔɔri sɛnɛ na o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ jamanadenw ye filanan o ye ka lajɛ usines fɛnɛ ka sigi sen kan usines minnu fɛnɛ bɛ se ka kɛ kɔɔri yɛrɛ bayɛlɛma yɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ baara damadɔw fɛnɛ bɛ yen CMDT min ni o fɛnɛ ɲɛsinnen don kɔɔri labaarali ma an ka jamana kɔnɔ olu dɔw fɛnɛ ka kalifa a la mɛtiri Muntaka Tall a ka dantigɛli filanan ɲɛsinna nɛgɛjuruku bɛ sira kura naaninan min ni jamana ɲɛbaw b'a fɛ ka o nati jamana kɔnɔ 4e licence a ko an ka jamana kɔnɔ bi nɛgɛjuruku pe cakɛda fila bɛɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sotelma Malitel ni Orange Mali olu bɛ ka baara kɛ sabanan fɛnɛ ka kuma fɔra
nga halibi o ma baara daminɛ fɔlɔ ni o ye ATLSA ye o kumana n'a ma ɲa k'a fɔ ATLSA ma baaraw daminɛ fɔlɔ jamana tɛ se ka to ni nɛgɛjuru coupe sira filaw bolo o damandi an ka jamana ka yiriwa siraw la kunnafoni sɔrɔ sira kura ko tile in na gɛrɛngɛrɛnni ɲɛna nɛgɛjuru coupe ko ta fa o de kɔsɔn u y'a lajɛ ka wele bila nɛgɛjuru coupe cakɛda 4nan mɔ min bɛna bisimila minɛ an ka jamana kɔnɔ o la ala in fɛnɛ na a ko minisiriw ni minisiri ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ladala lajɛ senfɛ ko jɛn kɛra ni o fɛnɛ ye. An ka jamana kiri baarakɛla dɔw ka ɲɛmayaso olu ka lajɛrɛ sigira sen kan Conseil supérieur de la magistrature an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale de kun ye kɛnɛ in denfa ye kɛnɛ in kan Mali minisiri min fana ka caw bɛnnen don kiriko ɲɛnabɔli ma ale sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ Tata Ture ale ka walawalali b'a to an bɛ se ka caman faamuya sigi in na. Kiri tigilamɔgɔw ka lajɛrɛ kɛra u bɛ taa mɔgɔ 27 ɲɔgɔnna la ni o ye Conseil supérieur de la magistrature ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kun b'a kɛnɛ kan ale min ye kiri tigilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye ani ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu ka ɲɔgɔnɲɛ bolila ɛri 7 kɔnɔ a kun bɛ ka kɛ kadira min kɔnɔ o de ye kiri tigilamɔgɔw ka mutation n'o ye k'u bɔ sigida dɔ la ka t'u bila sigida wɛrɛ la u ka baara kadira kɔnɔ jɛkulu min sigilen don ka ɲɛsin kiri tigilamɔgɔw ka kow ɲɛnabɔli ma olu ye dɛmɛ dɔw nati ka ɲɛsin an ka jamana minisiri ka laɲini dɔw ma n'o ye minisiri min ka cakɛda ɲɛsinen don kiri koɲɛw ma walasa k'a dɛmɛ k'a ka laɲiniw lakile ka aw ladɔnniya k'a fɔ kiri minisiri kun y'a laɲini ka kiri tigilamɔgɔ mɔgɔ 100 wuli ka bɔ u ka sigidaw la ka taa n'u ye sigida wɛrɛw la o mɔgɔ 100 cɛla mɔgɔ 90 ani mɔgɔ 4 olu ka mutation ɲɛnabɔlen don an bɛ don min na i ko bi o togo la Idrissa Ariso Mayiga ale kɛra procureur ka ɲɛmɔgɔba ye Bamako kiritigɛsoba la ale kun sigiyɔrɔ bɛnnen don an ka marabolo fɔlɔ ma n'o ye Kayi ye ale nɔ labilala ni Ibrahima Konta ye fɛn min ye Mohamed Maouloud Nanzini ye ale kɛra procureur ye Moti marabolo la fɛn min ye Bamako faba ye mɔgɔ 4 procureur 6 cɛla yɛlɛma donna olu fɛnɛ ka baara la k'u ka baara ɲɛsin yuruku kɛlɛli ma o kɔfɛ yɛlɛma donna kiritigɛla wɛrɛw ka baara la n'olu bɛ wele juge de paix en compétence étendue olu ye kiritigɛlaw ye minnu bɛ togodaw la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni waleya minnu kɛlen filɛ nin ye ka ɲɛsin mutation kow ma minisiri ka kɔrɔfɔw la a y'a yira k'a fɔ u ye so dɔw bila kiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan walasa u ka se ka u ka baaraw kɛ u yɛrɛ kolo la n'o bɛ tali kɛ direction centrale dɔw la i n'a fɔ direction centrale de l'administration de la justice administration des affaires judiciaires fo ka taa se CPS n'a ɲɔgɔnnaw ma minisiri tilala k'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi sika man ka kɛ kiritigɛla dɔ la ka da a yɛlɛmabolow kan ka ɲɛsin kiri ma walima ka ɲɛsin fan wɛrɛw ma sabula kiri min ni kiritigɛlaw bɛ k'a tigɛ u t'a tigɛ u yɛrɛkunw ye nka u b'a tigɛ ni jamanadenw ani jamanadenw tɔgɔ de wa kiritigɛla yɛrɛ man ka jalaki ka da a ka kiri tigɛcogow kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ kiritigɛlaw ka nin jɛkuluba min bɛ yen nɔ ale yɛrɛ de bɛ kiritigɛlaw ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma o sira kan ale fɛnɛ ye jɛkulu ye min bɛ kiritigɛlaw ɲangi a bɛ sira don u kɔrɔ u ka baara kɛcogo ɲuman kama. Sigi min kan ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn yafadɔngɔma ani kɛlɛɲɔgɔnya u bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na n'u ko a ma ko conférence d'entente nationale o baaraw ninnu bɛ don Bamako yan nɔ ntɛnɛn don i n'a fɔ komi Algérie bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ a laɲinina cogoya min na nka jamana fanga sinamatɔnw ani kulumaramafɛntigiw olu y'a jira k'a fɔ ko olu sen tɛna ye ni lajɛrɛ in na bari sabu ka d'a kan u yɛrɛw ka fɔ la ko a ma labɛn ka ɲɛ labɛn cogo ɲuman na Usman Sogore a bɛ ɲɛfɔli k'an ye n'a kan ka boloda ka bɛn tɛnɛ nata ma marisi kalo tile 27 jamana faaba kɔnɔ Bamakɔ ni lajɛrɛba mu n'a bɛ sigi ka fɔ ko fɔ maliyɛnw yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ e ko a laban tɛna sigi sen kan ka sɔrɔ maa caman bɛ minnu tɛna ye a kɛnɛ kan wa fanga sinamatɔnw ani kulu maramafɛntigiw waati tɛmɛnenw na n'olu kun ye maa murutilenw ye nka bi n'u ni jamana gouvernement bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye a jira k'a fɔ lajɛrɛba mu ni a fɔra olu tɛna ye a kɛnɛ kan fɛn bɛ tali kɛ kulu maramafɛntigiw la u ye a jira kunnafoniw sen fɛ k'a fɔ sababu minnu bɛna to u tɛna ye lajɛrɛba in kɛnɛ kan n'a bolodalen don Alger bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ u ye a jira k'a fɔ lajɛrɛba in a kan ka kɛ sababu de ka malidenw fara ɲɔgɔn kan nka olu ka yeta la a bɛ ka taa sira minnu fɛ a bɛna kɛ sababu de ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma
o tɛmɛnen kɔ u ye a jira k'a fɔ wagati min kun bolodara u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka lajɛrɛba in sigi o kɔnɔ ko jamana gouvernement labana ka bɔ n'u ye sira wɛrɛ fɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u k'o kɔrɔfɔ laban in jamana gouvernement ye o galontigiya. Hali bi kulu maramafɛntigiw ka fɔ la sababu wɛrɛ minnu bɛna to u tɛna ye lajɛrɛba in kɛnɛ kan o dɔ bɛ tali kɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila gɛlɛya sen fɛ n'o ye réfugiés ye k'a fɔ lajɛrɛba in bɛna sigi k'a sɔrɔ a ma sara olu la u ka fɛtaw ma dɔ a kun kan. Fɛn min bɛ tali kɛ fanga sinamatɔw na jamana kɔnɔ n'o ye l'opposition malienne ye olu kɔni ni kulu maramafɛntigiw u bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen kan nin ko in kun kan wa u fɛnɛ labana k'a jira k'a fɔ u tɛna ye lajɛrɛ in kɛnɛ kan. An bɛ wagati min kɔni na jamana gouvernement a ma kunnafoni wɛrɛw bila mun b'a jira k'a fɔ lajɛrɛ in a bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa a ma kuma fɛnɛ kɔrɔfɔw kun kan minnu fɔra kulu maramafɛntigiw ani fanga sinamatɔw fɛ ni lajɛrɛba in n'o ye conférence d'entente nationale ye a kan ka maa 300 bɔɲɔgɔn de bisimila a kɛnɛ kan kabini jamana faaba la Bamako marabolo ka taa se jamana den minnu sigilen don jamana kɔ kan n'o ye diaspora malienne ye wa a baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kuncɛ avril kalo tile 2 o nata. Lajɛrɛ in ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye ka se ka kɔrɔfɔw sigi maliyɛnw yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ mun kuntala bɛna janya kosɛbɛ walasa sababu minnu nana ni gɛlɛyaba ninnu ye jamana kɔnɔ u ka se ka sidɔn. An bɛ to Usman Sogore bolo ale bi a bɛna ɲɛfɔli k'an ye diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la an ka bi sɔrɔlenw ɲɛmada. Gambi jamana kɔnɔ jɛkulu dɔ bɛna sigi sen kan u ko jɛkulu ma ko commission vérité et réconciliation n'o de ye ka tiɲɛ sama ka bɔ ka se ka jamanadenw kɛ kelen ye a ka laɲiniw bɛna ɲɛsin fɛn minnu ma o de ye ka maaw ka hakɛw segin u ma maa minnu ye degun ani tɔɔrɔkow sɔrɔ Yaya Jammeh ka fanga waatiw la o jɛkulu kura in bɛna sigi sen kan kalo 6 bi kɔfɛ ninnu kɛra kunnafoni ye mun sɔrɔla ka bɔ jamana gouvernement kura yɔrɔ la alamusa tɛmɛnen kunnafonidi kɛnɛ dɔ sen fɛ conférence de presse jamana procureur général ani ministre de la justice n'o ye ministre ye mun ka baaraw bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔ kiriko koɲɛw ɲɛnabɔli ma u ye a jira k'a fɔ kiri dɔ bɛna dayɛlɛ ɲani ka taa se san ba yɔrɔw ma u ka se ka taa u fɛlaw fɔ a kɔnɔ u ka dekun kun kan baaraba minnu bɛna boloda jamana kɔnɔ ni kɔrɔfɔ ninnu kɔfɛ o bɛ tali kɛ ka ɲɔgɔnyew boloda walasa maaw ka se ka bugunatigɛ maa minnu bɛna baara kɛ ni jɛkulu ninnu kɔnɔ kabini k'a daminɛ forobatɔ maaw la seko ni dɔnko tigilamaw ka taa se diinɛmaw ma an bɛ aw ladɔnniya ka se ka nin baara kofɔlen ninnu nɔgɔya jamana teleso ni a arajoso olu bɛna dɔ fara u ka wulikajɔ u n'u ka cɛsiriw kan walasa maaw bɛ se ka lakodɔn k'u lafaamuya nin baara minnu bɛna boloda jamana minisiri fɛ ministre de la justice. Benin jamana kɔnɔ wasaden 63 olu farala ɲɔgɔn kan juma tɛmɛnen ka ban hakilina dɔ la n'o ye projet en urgence de révision de la constitution ye ni ale ye laɲini ye ka se ka yɛlɛmaw boloda jamana kɔnɔ a sariya sunba la n'o y'a sɔrɔ a laɲini kɛlen don jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Patrice Talon wasaden minnu ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni laɲini kun kan n'a bɔra jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la u ye a jira k'a fɔ waati ka d'u ma u ka se ka ni projet kura ye ka jateminɛw boloda ka ɲɛsin a ma hakilisigiw kɔnɔ i n'a fɔ jamana yɛrɛ sariya sunba bɛ a yira cogo min na o b'a jira k'a fɔ bɛnɛkaden bɛɛ lajɛlen de kan ka bɔ a laɲiniw kalama o projet kura min ni a bɔra jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la a bɛ o kɔnɔ ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ k'a ka manda kɛ kelen ye mun kuntala bɛ se sa 6 ma o tɛmɛnen kɔ ka cakɛda wɛrɛw sigi sen kan u ko mun ma ko création d'une cour des comptes ka taa se jamana kɔnɔ fanga ɲini jɛkulu minnu bɛ olu ka se ka musakaw sɔrɔ ka bɔ jamana wagadenba yɔrɔ la fɛn minnu fɛnɛ bɛ ni o barila a fɛ projet kura in kɔnɔ o bɛ tali kɛ jamana minisiri dɔ walima jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ka taa o minɛ k'o bila wo la waatinin kɔnɔ mun bɛ wele ko détention provisoire de la garde à vue an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu mɛnlen kɔ jamanadenw fɛ jamana sariya sunba kun kan u bɔra ka taa u ka nisɔngoyaw jira jamana wasabulon da la Porte Novo k'a jira k'a fɔ u ma jɛn n'a ye yɛlɛmaw ka boloda ka ɲɛsin jamana sariya sunba ma o jamana sariya sunba min bɛ n'a sigira sen kan décembre kalo tile 11 san 1990 waatiw la fanga ɲini jɛkulu 20 ɲɔgɔnna bɛ jamana kɔnɔ ka fara forobatɔ maa dɔw kan olu fɛnɛ y'a jira k'a fɔ n'a ma yan k'a fɔ yɛlɛma ka boloda bɛɛ jamana sariya sunba kɔnɔ a ka
kɛ siraw de fɛ sira minnu be ni y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ sariyasunba ye o laɲini ni o fɔlɔ dɔ ye foroba kalataw ye referendum walima ni ye wasaden yɛrɛ ta duru o duru ni lani jɛra n'a ye k'a fɔ ko a baara ka kɛ wa ko baaraw de tɛna se ka ɲa togoya si la f'a ka sɔrɔ jamanadenw olu fɛla dɔ la a ko kun kan. Burkina Faso maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛra banbaciw fɛ janvier kalo tile 15 tɛmɛnen san 2016 Wagadugu kɔnɔ k'a fɔ maa min bi sɔn ka kɛ a baara labɛnba ye o na kɛ maliyɛn ye mun tɔgɔ ko Ould Nuni alias El Hassan ni a bɛ banbaci jɛkulu la u ko mun ma ko Almurabitun ni a ɲɛmaba ye Muktar Ben Muktar ye ni kunnafoni ninnu minɛna ka bɔ Burkina Faso u ka gendarmerie ɲɛmaba bolo a ka kunnafonidi kɛnɛ sen fɛ a ye mun labɛn juma tɛmɛnen nin baara cɛjugu ninnu kun dilen do maa min ma a do kaba n'o ye Mimi Ould Baba Sheikh ye ka fara maa ka maa minnu ye minɛn cɛjugu ninnu doni ka don jamana kɔnɔ maa filaw do minnu fana ɲin bɛ wulikajɔ minnu kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Grand Bassam u kun dɔnnen kɔrɔ do bari sabula ka da ka u kun bɛ sɔrɔ maaw cɛma maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila gɛlɛya sen fɛ ka taa jamana kɔrɔyanfan na n'o ye réfugiés ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ mun bɔra u ka sɛgɛsɛgɛlibaw yɔrɔ la k'a fɔ ni maa fila bi u bɛ Mali lakana tigilamaw ka bolo kan o sɛgɛsɛgɛli kɛbaa minnu n'u kun taara Mali jamana kɔnɔ u seginnen u kɔ maa caman fana bɛ u ye wele bila minnu ma k'a fɔ u sen bɛ sɔn ka ye banbaciya walew la mun bɛ tali kɛ maliyɛn kofɔlen na n'o ye Ould Nuni ye alias El Hassan wa ɲininiw kɔni bolodalen do ka ɲɛsin a ma. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ furumuso Simone Bagbo ni kiri kɛmɛ ka a jalaki bi Abidjan k'a fɔ a ye dankari adamadenya la a ka lapasalikɛbaw ye a jira k'a fɔ fɛn minnu bɛ tali kɛ a ka kiri kuncɛyɔrɔw la n'o bɛna boloda ka bɛn tɛnɛ nata ma k'a fɔ u tɛna ye a kɛnɛ kan wa u b'a laɲini de kiri bɛɛ lajɛlen ka segin a kɔ Simone Bagbo ka lapasalikɛla min bɛ n'o ye Maître Amani Kume ka fara a tɔɲɔgɔnkɛ fila kan u ye u fɛlaw yira kunnafonidi kɛnɛ dɔ sen fɛ u ye mun sigi juma tɛmɛnen Abidjan kɔnɔ mun bɛ a jira k'a fɔ u tɛna ye kiri kuncɛli baara labanw kɛnɛ kan barisabula ka da ka olu bolo kiri ma sigi tilennenya kan baara caman wɛrɛw de bɛ nin lapasalikɛla ninnu y'a jira k'a fɔ minnu kɛcogo ma ɲa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛn dɔw yebaliya kɛnɛ kan mun ye Simone Bagbo yɛrɛ jalaki ani kiri tigilama dɔw yɛlɛmali ka kiri to sen na n'o ye assesseurs ye olu kɔni kɛra baaraw ye baara minnu bɛ ni Simone Bagbo ka lapasalikɛlaw bɛ fɛ ka u sinsin o kan fo ka taa se a dan na wa u y'a jira k'a fɔ o kɛwale ninnu kama hali farafinna kirisoba minnu fana bɛ u bɛna wele lase olu ma jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ furumuso Simone Bagbo a jalakilen do bi kiri fɛ ni wulikajɔw caman ye k'a ɲɛsin sugu dɔ ma u ko sugu ma ko Abobo sugu wa ko tɛmɛnen kɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ tun bɛ a bolo u ka fanga waati mun tun bɛ to ka kojugu siya bɛɛ lama maaw la a jalakilen do bi Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni san 20 kaso kɛli ye bari sabula ka da ka k'a ye dankari jamana ka lakana la o jalaki min bɔra ka bi san 2015. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na.